Diripani o ye an ka finitigilakaw ka kunnafonidisoba ye ka sanga ni u ka kalo kalo lajɛrɛ ye. U ye wele lase kunnafonidilaw ma walasa ka se ka an ka finitigilakaw ka kunnafoniya jɛlen da u kulo kan. Ka sanga ni bi tarata ye Desanburu kalo tile 10 san 2024 aw ni ne an ka jɛ ka colonel major Sulemani Danbele lamɛn. Ne baarakɛɲɔgɔn journaliste ani Ɲanguma kalo kalo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka ɲɔgɔn masala aw ka finitigilakaw ye baara minnu kɛ ni jatigɛ wale mɔgɔw kɛlɛli ye hukumu kɔnɔna na. N'i ye kalo tɛmɛnen ta k'a lajɛ n'o ye novembre kalo ye. Novembre kalo bɛnna ka sɔrɔ samiya banna. N'i ye jateminɛ kɛ samiyaw kɔnɔna na gɛlɛya dɔw bɛ kɛ aw ka finitigilakaw kan. O gɛlɛya bɛ an ka taamaw lasabatili hukumu kɔnɔna na parce que ji bɛ don yɔrɔ caman. N'i ye jamana camancɛ duguw lajɛ ka taa Mopti ka na Segu ka taa Tɔnbukutu yɔrɔw la san bɛ na ji bɛ don yɔrɔ caman. An ka engin lourds u ka taama fanga bɛ dɔgɔya. Mais depuis samiya bannen aw ka finitigilakaw kelen ka wulikajɔ kɛ. N'a ye jateminɛ kɛ depuis kalo jan tɛmɛnen n'o ye octobre kalo ye a y'a ye k'a fɔ ko an ye taama caman kɛ. O taamaw kɔnɔna na an ye dankari kɛ jatigɛwale mɔgɔw caman na. An ye dankari kɛ u ka sigidaw caman na. An ye dankari kɛ u ka approvisionnement n'a bɛ fɔ min ye u bɛ se ka carburant sɔrɔ cogo min na, u bɛ se ka yala u ka motow la cogo min na, ani an bɛ se ka u ka mobili minnu fana bɛ yen an bɛ se ka dankari k'o la. Ne ye jateminɛ kɛ octobre kalo ni novembre kalo kɔnɔna na aw ka finitigilakaw ye taama caman kɛ mun sela ka dankari kɛ jatigɛwale mɔgɔw la. Donc mois de novembre in na an bɛ se k'a fɔ aw ka finitigilakaw k'a kɛ duguma kɛlɛbolow ye k'a kɛ sanfɛ kɛlɛbolow ye u bɛɛ wulila ka wulikajɔ kɛ. Mun sela k'a to an sela ka opération baw kɛ. O opération baw kɔnɔna fana na an ye jaabi ɲumanw sɔrɔ. Jaabi minnu ye anw yɛrɛ wasa mais jaabi minnu ye an ka malidenw fana wasa. N'i ye kalo tɛmɛnen jateminɛ aw ka finitigilakaw ye taama 22 de kɛ. O taama 22 bɛɛ la i bɛ taa sɔrɔ u ye dankari kɛ jatigɛwale mɔgɔw la. Mais n'i y'a lajɛ u fana sela k'a fɔ k'u bɛ dankari kɛ an na minnu na o ye 5 attaques n'o ye attaque 5 ye. Mais n'i ye attaque 5 ninnu bɛɛ ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ u ye attaque kɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ dankari k'u la. U bɛ boli ka taa k'u ka moto to, u bɛ boli ka taa k'u ka siw to, u bɛ boli ka taa k'u ka mɔgɔ blesselenw to. Donc n'i ye jateminɛ fana kɛ kalo tɛmɛnen na o ni kalo mun bilal'o ɲɛ i bɛ taa sɔrɔ u ka eyi n'a bɛ fɔ dugu jukɔrɔ mugu u y'o 16 de don nin kalo tɛmɛnen dɔrɔn na comparativement mois d'octobre la où a ma nin nombre bɔ. N'i ye jateminɛ fana kɛ u ka attaque ka taa baga population civile ma u y'o 7 de kɛ ni novembre kalo tɛmɛnen na alors que octobre kalo 4 5 ɲɔgɔn de tun don. Alors pour que ka aw ka finitigilakaw fana ka taama lasumaya u taala ka taa pont dɔ fana ci office du Niger kɔnɔna na pour que faamaw kana se ka taama ka s'u ma. Mais hali n'u y'o bɛɛ kɛ an ka sanfɛ mɔgɔw bɛ yen an ka duguma mɔgɔw bɛ yen an bɛ se ka tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ mun tɛ pont ye pour que ka se u ma. Donc n'i ye jateminɛ kɛ kalo tɛmɛnen na u ka attaque directe contre les femmes
an'u ka mugu jugu donni dugu kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ ko fanga caman t'u la tun u dɛsɛla parce que bi bi in na n'u k'u bɛ dangari kɛ aw ka finitigilakaw la i bɛ taa sɔrɔ a laban na olu yɛrɛ u bɛ boli u b'u yɛrɛ ɲini donc n'u tɛ se k'an attaquer frontalement sisan u bɛ taa mugu jugu de bila sira kan ani ka taa baga population civile ma i bɛ taa sɔrɔ u bɛ taa mɔgɔw faga ou bien ka taa don dugu la ka taa jeunes dɔw minɛ k'olu bɔnɛ u ni na ou bien ka taa mɔgɔw ka balo minnu récolter la ka taa k'a fɔ k'u bɛ tiɲɛni don la mais o bɛɛ kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ an ka faamaw n'an bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ dɛmɛ don paysans ma u bɛ se k'u ka récolte kɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na donc o hukumu kɔnɔna na opération minnu kɛla an ye wulikajɔ caman kɛ o fana y'a essayer ka dangari k'an na n'i ye a jateminɛ Sevare ni san cɛ an ka faamaw ka convoi dɔ tun bɛna la ka bɔ kɔrɔnfɛla la u y'a essayer Sevare ni san ka dangari k'olu la mais a ma diya u la u yɛrɛ u faamaw ye taa don u la u bolila ka t'u yɛrɛ à 10 km environ siraba kan u taar'u yɛrɛ dogo forêt dɔ kɔnɔ mais an ka pankuruw fana wulila k'u ɲini u y'u ɲini mun na u taar'u kafolen sɔrɔ forêt kɔnɔna dɔ kɔnɔ u tilala ka dangari k'u la yen mɔgɔ mun tola nin na a bɛ mɔgɔ 50 bɔ o forêt kɔnɔna in na n'i ye jateminɛ fana kɛ an y'a fɔ comme u dɛsɛla sisan u bɛ taa baga population civile ma kalo tɛmɛnen a tile 5 terroristes taara 5 n'o bɛ Ségué commune fɛ dans le cercle de Bakas ka taa dangari kɛ population civile la donc ka mɔgɔ 10 bɔnɛla nin na ani u ye mɔgɔw ka jiginɛ a fɔ grenier jiginɛso wala ko olu jeni mais u bolila u hakilila k'olu bolila u taar'u dogo yɔrɔ dɔ la u tɛ ye u hakilina tigɛlen mun na an ka pankuruw fana taara jigin u kan yen ka u caman bɔnɛ u ni na minnu sela ka boli fana dugumamɔgɔw taar'olu kunbɛn ka dangari k'u la donc aw ka finitigilakaw nin kalo tɛmɛnen tile 10 ani tile 11 an ye wulikajɔ kɛ Bangas région kɔnɔna na an taara sɔrɔ komi Kakɔrɔ terroriste ninnu u bɛ taama-taamaw de kɛ jamana 3 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Burkina Faso Niger ani Mali donc n'u ye taama dɔ kɛ ni dangari kɛl'u la Burkina u bɛ boli ka na Mali la ou bien u bɛ boli ka taa Niger an ka jateminɛw kɔnɔna de la pankuruw ye u jateminɛ k'a fɔ kolɔni 2 kelen tun bɛ Sofara yɔrɔ la kelen fana tun bɛ dɔgɔnɔw ka kulu wo ninnu kɛrɛfɛla la n'o ye Digni Dogon Ségué ani Kobo donc an ka pankulu ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko kolɔni 2 bɛ yen u y'u bɛɛ frappé ka dankari kɛ o terroriste ninnu na donc dango frappe ninnu kɛlen dugumamɔgɔw fana ta la ka taa ratissage kɛ u ye su minnu sɔrɔ yen n'u ye datigɛwale mɔgɔw ye a bɛ mɔgɔ 60 bɔ ani moto o bɛ taa moto 40 ɲɔgɔn na u y'olu de sɔrɔ donc ka olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan samedi n'o ye novembre kalo tile 16 ye alors an ka pankuluw fana u ye jateminɛ kɛ ka jatigɛwale mɔgɔ dɔw k'u dogodogo ni k'u ɲini fo k'a ye u nana fara ɲɔgɔn kan so dɔ kɔnɔ Fatoma yɔrɔ la k'u bɛ réunion kɛ u tol'o réunion fana de la an ka pankuluw ye dankari k'u la yen donc o ko in o kɛla ka sɔrɔ groupe minnu tun bɛ yen jatigɛwale mɔgɔ minnu tun bɛ yen u ye dankari kɛ kosɛbɛ Fatoma n'a sigi a dalasigi yɔrɔ duguw la u y'u tɔɔrɔ u b'a essayer ka zakati minɛ u bolo u b'u ka malow minɛ u b'u ka baganw minɛ ni o village ninnu o bɛ se ka kɛ Tile Songo Korikori Tugumɛ Dani Bonzo Tunkari ani Manjiboli donc depuis dangarikɛla ni jatigɛwale mɔgɔ ninnu na ni sigida ninnu na alors yen sumayala dɔɔnin an bɛ se k'a fɔ hali bi
ye sumayalen don mais an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn jatigɛ wale mɔgɔw ku t'u dogo yɔrɔ yɔrɔ a ka finitigilakaw bɛ wuli k'aw kun da u kan comme an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na u ye u kɔkɔ da poste de sécurité de Sandare la Sandare mun bɛ Kayi sira kan donc u kɛlen k'u kɔkɔ da u kan a ka finitigilakaw fana wuli ka jɔ kɛ ka dankari caman k'u la fo k'a kɛ u bolila u bolili fana u ka bolili fana kɔnɔna na pankuluw fana taala tugu u nɔfɛ ka dankari kɛ caman na alors o hukumu kɔnɔna na faamaw aw ka finitigilakaw sela ka moto 30 k'olu fara ɲɔgɔn kan an'u taala ka su minnu t'u kɔ donc n'aw hakili b'a la o ma kɛ novembre kɔnɔ mais an bɛ se k'an da don o la bi parce que depuis le 1er décembre an ka pankuluw ye dankari kɛ an ka jatigɛ wale mɔgɔ dɔw la n'aw hakili b'a la vers le 30 novembre jatigɛ wale mɔgɔ ninnu ye communiqué dɔ kɛ k'a fɔ olu ye sigikafɔ kɛ u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u y'u ka jɛkulu u y'a tɔgɔ yɛlɛma et que olu y'o kɛ tɛnza donc an fana wulila comme aw ye ɲɔgɔn jɛrɛ tɛnza k'a fɔ k'a bɛ dankari kɛ Mali la k'a bɛ dankari kɛ maliyɛnw na k'a kɛ aw yɛrɛ kɛ maliyɛnw ye donc an fana bɛ wuli an bɛ dankari kɛ aw la o de hukumu kɔnɔna na pankuluw ye bɛlɛnbɛlɛnni kɛ fo ka taa bɔ groupe dɔ kan sɔgɔmada joona dɔ fɛ u y'a jateminɛ k'a fɔ nin y'u ka ɲɛmɔgɔ dɔw de faralen ɲɔgɔn kan donc le 1er décembre sɔgɔmada joona fɛ pankuluw ye dankari kɛ o ɲɛmɔgɔ ninnu na n'o olu bɛ ɲɛmɔgɔ 7-8 bɔ n'i ye jateminɛ kɛ u ɲɛmɔgɔ ninnu masiba caman kɛla an ka dugu kɔnɔ u nɛ bɛ mun na k'a fɔ siga la k'u nɔ b'a la o tɛ u yɛrɛ tilala ka sɛbɛntiya k'a fɔ anw de ye nin kɛ n'i ye Tɔnbukutu bateau attaque lajɛ mun kɛla septembre kalo la san tɛmɛnen na n'i ye Ber attaque lajɛ mun fana kɛla août kalo la san tɛmɛnen na ka tila ka Lere attaque kɛ mun fana kɛla septembre kalo la san tɛmɛnen na ani Tɛnzawatɛni mun kɛla juillet kalo la nin san in kɔnɔna na u yɛrɛ ko olu de ye o baara ninnu boloda n'a y'o boloda donc a y'aw yɛrɛ bɔ malidenya la anw fana bɛ se ka dankari mun ta ka ɲɛsin anw ma anw fana b'o de kɛ o hukumu kɔnɔ de la u ɲinina fo k'u sɔrɔ nin chef militaire ninnu caman faralen ɲɔgɔn kan donc an ka aviation sera ka taa dankari k'u la n'an hakili b'a la fɛnɛ nin 14 novembre 2024 o bɛɛ tun bɛ bɛn aw ka finitigilakaw y'u son don Kidali don min na o kɛla 14 novembre 2023 o hukumu kɔnɔna na an ka kɛlɛbolo fara dɔw n'a bɛ fɔ GTA Kamanjan olu ye baaraba kɛ o kɔnɔna na parce que u y'u to opération na yɔrɔ dɔ la ka tila k'u ta ka taa bila Kidali sira kan olu de donna Kidali ani faamaw aw ka finitigilakaw wɛrɛ fo k'an ka préciser k'a fɔ olu dɔrɔn tɛ mais u filɛ ka kalo 19 de kɛ opération na sur le terrain donc vraiment a tun dangalen bɛ u bɛ se ka a fɔ cogo de ka réception k'u kunbɛnli ɲuman mun bɛ se ka kɛ cogo min na vraiment Bamako population bɔla ka nin GTA mɔgɔ ninnu kunbɛn le 9 su kɔnɔna na donc n'i ye jateminɛ kɛ o GTA kelen ka bɔ Kidali fo ka se fo San région ɲɔgɔn na o ye dugu jukɔrɔ mugu o 50 ɲɔgɔn de u y'o traqué pour que u ka se yan donc ça veut dire que u ye baara mun kɛ Kidali a ma dogo mɔgɔ la a ma dogo jatigɛ wale mɔgɔw la donc u y'a essayé ka dankari k'u la malgré tout ça mugujugu 50 ani kɔ u y'o de traqué sira la fo ka don Bamako yan donc o mugujugu ninnu kɔnɔna na nin kalo tɛmɛnen fana na jatigɛ wale mɔgɔw ye 16 de bila faamaw ɲɛ dɔw ye faamaw ka minɛnw sɔrɔ dɔw ma u sɔrɔ an sera ka caman fana bɔ dugu jukɔrɔla la mun sera ka kɛ an y'an ka opération continuer hɛrɛ ni baden na
donc n'o tɛmɛna n'i ye jateminɛ kɛ kalo tɛmɛnen in na an bɛ mun de fɔ a la an bɛ mun fɔ o ye k'a fɔ kalo tɛmɛnen in na jatigɛwale mɔgɔw ka atakiw dɔgɔyala k'a fɔ k'u b'u disi da faamaw disi la a dɔgɔyala kalo tɛmɛnen in na komi n ka kuma tɛmɛnen na n ko u ye a kɛliko 5 de kɛ o kɛliko 5 fɛn fɛn la i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya donn'u ka opération na parce que an ye ɲangata ka ta k'u sɛgɛrɛ an sela ka dangari k'u caman na an'u ka minɛnw mais n'i ye jateminɛ fɛnɛ kɛ o kɔnɔna fɛnɛ na u ye mugujugu caman de bila n'i y'a mɛn i bɛ mugujugu bila ça veut dire que i dɛsɛla k'i kɔkɔ da tigi kɔkɔ la dɛ donc o mugujugu ninnu fɛnɛ an sela ka dangari k'o caman na mais o b'a jira k'a fɔ k'u fanga dɔgɔyalen don bi bi in na mais u fanga dɔgɔyali kɔrɔ tɛ k'u banna dɛ mais anw finitigilakaw anw fɛnɛ an hakili b'o la an bɛ an janto an yɛrɛ la kosɛbɛ mugujugu ni o an'u bɛ attaque fɛn fɛn kɛ anw kama an tɛ siran an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn mɔgɔ jugu ninnu bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ t'u nɔfɛ anw ka hakilina ye maliyɛnw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na maliyɛnw bɛ se ka taama dugu ni ɲɔgɔn na cogo min na maliyɛnw bɛ se k'u ka feere kɛ cogo min na maliyɛnw bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na u ni ɲɔgɔn cɛ ani jamana yɛrɛ bɛ se ka basigi cogo min na o ye anw finitigilakaw ka hamina ye bi aw maliyɛnw ye o danaya de ta ka d'an kan dugu ɲɛmɔgɔw fɛnɛ de ye o danaya ta ka d'an kan ka tila ka minɛnw d'an ma an bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo min na donc anw tɛ sɛgɛn anw tɛ ɲinɛ an tɛ yiran k'a fɔ fɔlɔ an tun tɛ se ka taa yɔrɔ min na bi an bɛ wuli ka taama kɛ a yɔrɔ bɛɛ la ayiwa n'an y'a mɛn ko jatigɛwale mɔgɔw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an fana an bɛ wuli ka se yen alors ni opération bɔra la comme d'habitude an bɛ to ka mun kɛ ministre ani chef d'état-major olu bɛ baara minnu kɛ yan an b'olu dɔw da aw tulo kan a fɔlɔfɔlɔ kɛla ministre de la défense général de corps d'armée Sadio Kamara ale wulila ka taa an ka musée la an ka minɛnkɔrɔ an ka lawale ko pénétration française donna cogo di an bara an ka Kumi Josew Babɛnbaw an ka résistants sela ka wuli ka u kɔkɔ da farajɛ ninnu kɔkɔ la cogo min na pour que u kana se ka segin an ka so i bɛ taa sɔrɔ o bɛɛ finitigilakaw ka taabolo la o bɛɛ de bɛ musée des armées la donc ni mɔgɔ minnu ma se c'est l'occasion aw ka taa aw ka dɔn k'a fɔ aw ka fɔlɔ aw mamakɛw olu sela ka baara mun kɛ pour que ka résistance kunbɛn an ka jamana kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ kalo tɛmɛnen tile 22 ministre de la sécurité Burkina Niger ani Mali olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan mun bɛ se ka kɛ u bɛ se ka document de voyage a kɛla carte d'identité a kɛla passeport ye u bɛ se ka bɛnkan kɛ cogo min na pour que olu ka kɛ kelen ye an bɛ se ka taama cogo min na facilement an ni ɲɔgɔn cɛ mais an ni dugu wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ donc o baara kɛla Mali ministre de la sécurité ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na an ka terilaka dɔw n'o ye turkiw ye ani alimanw l'attaché de défense turc ale ka mission banna Mali kɔnɔ yan donc o kɔnɔna na ministère de la défense ye médaille d'a ma n'o ye chevalier de l'ordre national ye chevalier de l'ordre national à titre étranger mais allemand naani fɛnɛ olu fana b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ san damadama bɔ olu fana ka mission banna donc ministère de la défense ye jɔnjɔn k'olu fana u ka taali la donc nin de ye bi kibaruyaw bɛɛ ye an ye mun sɔrɔ k'o da aw tulo kan.